ale baniko toro baniko kaw ka dani sanji baniko kaw ka fabrique le message dali masaka cide kana aw fɛ ka bɔ baniko wula a bɔna wolonfila a bɛɛ ye dɔɔni ne karafi nka yɛrɛ wolofa y'o de fɔw ye o de y'i kale muɲaki ka yɛlɛma misiri kɔnɔ ka kɛ misiri dugu ye wa ala y'o fana dɔɔni kalifa o fana bɔnaw la dɔɔnikɛla bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ dagɔrɔba in de ye miiri o la ko f'ale ka bɔ ka taa tunga fɛ ka taa dɔwɛrɛ ɲɛɲini ka fara banikɔ dɔɔni kan waati min na n'a ye sira ta yan'a ka taa dusukolo a dusukolo ka farin kojugu a ko ten ko ale tun bɛ bɔ k'i jɔ ka dugu lajɛ masa minnu bɛ anw fɛ yan n'u de ye nafolotigiw ye u kɛ bɛ k'a sɛbɛn sow kan résidence karisa ka so ale denmisɛnman tun bɛ sugu o de la yaasa masa in bɛ se ka nin nɔgɔya ale yɛrɛ den jumɛn a y'a fɔ wa a y'a kɛ a wulila a bɔra yan ka taa laginɛ jamana kan i ka dɔn basijuguw bɛ taa yɔrɔ min jafɛrɛnbaw ni kungirew bɛ taa yɔrɔ min ka t'o furajuguw ta k'i kunda n'u ye i ka dɔn Côte d'Ivoire dugukolo kan ka taa sigi ne kɛrɛfɛ barika donn'olu la Côte d'Ivoire n'a dugukolo bɛɛ lajɛlen ko banikɔ dɛkɔrɔ jafɛrɛn dɛkɔrɔ a laban a y'a yɛrɛ farikolo ka jafɛrɛn dɛsɛ a kan tellement que jafɛrɛn yiriwara diɲɛ bɛɛ lajɛlen ko ivoiriyɛnw ka jafɛrɛntigi dɛkɔrɔ dunuya wa a y'a ka baɲumankɛya daminɛ ka fa ɲuman ka ɲuman kɛ k'i to la ɲuman nana ɲuman sara wɛrɛ tɛ ɲuman na ɲuman kɔ don dɔ i ka dɔn belebele dɔ nan'a ye ko nin cɛ in ko fura ka d'a ye kojugu o y'a ta o k'a ban n'a sɔrɔ dɔɔni dɔ bɛ bɛnɛ jamana kan n'i bɛ fɛ ka kɛ multimilliardaire ye i bɛ k'a ye a ko nka denkɛni bɛɛ tɛ se k'a kɛ dɛ denkɛni bɛɛ tɛ se ka don a tɔ a ko ale ye denkɛni min ye ale tɛ dulɔ min a tɛ sigirɛti min fɛn o fɛn bɛ cɛbakɔrɔ yɛrɛ da la k'a n'a nɛnkun yɛlɛma wa ale tɛ don o fɛ nka ale bɛ taa ale b'a kɛ cɛ ko n'i t'o kɛ i tɛ se a ko ale bɛ taa wa a taara wa a y'a kɛ a ye waati kɛ tan ni ka segin na bɛnɛkaw ye mɛlɛkɛnin in jateminɛ ka a ka tan ni ka segin n'a ka girin ka jɔ n'a ka ŋɔɲaki jateminɛ u y'a confirmer u ko nin cɛ in n'a ka kan u y'a wele tilegan dere fɛ don dɔ k'a kana bɛnɛ jamana kan a ka don bɛnɛkaw ka suya tɔn min bɛ yen an b'i don a kɔnɔ wa u y'a don n'i donna a kɔnɔ i bɔnna yɛrɛ tɛ fantanya y'i ɲɛ la bilen ayi non impossible a ko min ka di ale yɛrɛ ale y'a si bɛɛ de kɛ cɛfarinya la ale bɛ fɛ de ka diɲɛ bɛɛ kɛ fɛn y'ale nɔfɛ hali n'ale yɛrɛ ta de bɛ taa da fɛ u ko a ma i b'o kɛ k'a da darura jumɛn kan maa o maa bɛ nin tɔn kɔnɔ bɛɛ bɛ ka nafolo ɲini a yɛrɛ de i bɛ diɲɛ nafolo batigi minnu ye o bɛɛ lajɛlen bɛ tɔn in kɔnɔ a ko ale sɔnn'o bɛɛ ma nka ale balimaw a tɛ fɛ ka ɲɛji bɔtɔ o ɲɛ u ko a ma an bɛ na lajɛ k'e ka ko jateminɛ e ni maa tɔw tɛ kelen anw fɛ yan bɛɛ ko n yɛrɛ kun de nka e ko ko diɲɛ ko banikɔ fabrique k'a den bali taa i ka t'i munumunu ka na i ka tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ a taara u tilala ka wele bila a ma wele y'a dɔn k'a fɔ cɛnin tɛ bɔ a t'a kan waati min na Dankɔrɔba a seginna Dankɔrɔba in y'i miiri Jabaru Masala Wahidu k'i kun da bɛnɛ kan u ko yala aw bɛ baara kɛ cogo di aw fɛ farafinna ye aw fan fɛ bolo fɛ a ko anw ye furatigiw de ye aw ma ne farikolo ye jafɛrɛnba de b'a kan n ma fɛn kanu dugukolo kan ka bɔ ko jafɛrɛn tɛ marché anw fɛ an m'a fɔ ko jafɛrɛn tɛ dɔɔni dɛ dɔɔni yɛrɛ yɛrɛ nka a tɛ marché anw de fɛ i b'o bila a ko hatɛ u ko yala aw bɛ filɛli kɛ cogo di k'aw bɛ filɛli kɛ buri la u k'o tɛ kɛ anw fɛ yan
buguri yɛrɛ bɛ yeli kɛ ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan nka a tɛ k'anw de fɛ yan anw bɛ bama de d'i ma bamajigi bama ɲɛnɛma i bɛ taa n'o de ka taa bila i ka so n'i y'a ɲininka diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn na su ko dugusɛjɛ cɛ a b'a jaabi di n'o di dankɔrɔba ye ko k'i n'a ka kan i y'a ɲini wa i y'a sɔrɔ o bɔlen kɔfɛ u tilala tuguni ka dankɔrɔba in u y'a kɔri tuguni ka fɛn ɲɛnɛmani kumabali taa yɔrɔ labɛn Mali yan'e ka se ni yɔrɔ banna fɛn ɲɛnɛmani kumabali yɛrɛ bɛna a yɛrɛ sɔrɔ so kɔnɔ ka bɔ Benin ka na kabini a don cɛnin natɔ maaw y'a dɔn ko fɛn dɔ nana dɔnkilidala b'o de da sisan maaw y'a dɔn ko fɛn dɔ nana farafinna a dɔn farafinna kɔnɔ ni yan cɛ bi nɛgɛ kɛrɛfɛ ala ye masirɛ ye lɔnni kan nɛgɛ kɛrɛfɛ dɔɔni sugu o sugu a bɛ dɔ k'a la nka min ka di a yɛrɛ ni a kalikan de don k'a t'a fɛ k'a mɛn a tulo la bilen anw farafin ka don baton kɔnɔ k'an kɛ kɔgɔji kan a bɛ fɛ k'o de bali a t'a fɛ dama ka yuru maa si ka dugukolo in kan bilen ayi dama tɛ bin maa kan yɛlɛ kulu la kulu de ye damanda ye yirimajɔ ye kɔgɔji to yen Itali to yen i ka Faransi to yen i ka Espagne to yen i ka yɛlɛ yirimajɔ kulu la jɔ kulu sanfɛ nin waati la chef d'état-major a jɔlen b'a kɛrɛfɛ a tɛ taa a tɛ na a tɛ maa ci u kama Bukari Sise k'a di sɔn i ka dɔn n karamɔgɔba dɔ delila ka nin fɔ n ye don dɔ a ko n'i ye dɔnnibaa jɔlen dɔnnibaaw ka yafa ma k'a koyi k'a ɲɛda changer ni ta i ci la ka na kamalen ala ye dawula d'a ma ala ye nɔɔrɔ d'a ma ala ye fɛn dɔ k'a ye a ma k'a ɲɔgɔnna ye n'i y'a mɛn la vraie beauté africaine ale don a dalen bɛ yirimajɔ kulu la k'a den bali farabiriki e ma ka kalandenw o nugu bɛ i ko buteli kɔ hali anw minnu bɛ yaala nɔfɛ n teri hali nugu bɛ i yɛrɛ fana sarifu bɛ ka bɔ dɔɔni dɔɔni diɲɛ jigi basa bɛ min sɛ fɛ doso ni somaw kodɔnnaw ani kokɔrɔdɔnnaw n tun bɛ ka dakuru ɲɛ fila baro k'a ye alajɛ k'i bolo yɛlɛma masa Dara in ka baara lɛgɛsɛ do bil hakido mama kamara cɛ n b'a fɛ dɔrɔn maaw ka taa galobɔnda sabula n'anw y'a fɔ malidenw tɛ da la n'anw y'a fɔ fana malidenw bɛ da la parce que en matière d'animation anw tɛ talo don juru la bilen an tɛ nkalon da maa la bilen non ala y'o kɛ anw fana ye bi an ka sɛgɛn ma s'o yɔrɔ ma non a ma s'o yɔrɔ ma an bɛ ala fo k'ala barikada bi taa don bali ye n bɛ whatsapp numéro di aw ma nin y'a yɛrɛ bolola taa di maa wɛrɛ tɛ dɛ direct dɔ wɛrɛ tɛ fɔ a kan hakilina min ni miirina min b'i yɛrɛ la n'i y'o fɔ a ye n'a bɛ se k'a kɛ a b'a f'i ye ko n bɛ se n'a tɛ se fana a b'a f'i ye ko ala ma jɔn bɛɛ di ale ma ale k'o mago dilan ni a ye baara min k'i ye n'o ye nafolo baara ye n'o ye suya sɛbɛnden ka fantani gɛrɛgɛrɛ k'a yɛlɛma k'a kɛ nafolotigi ye tilegan dere fɛ misi finman 7 tilegan dere fɛ k'i kɛ bana ye walima dankɔrɔba tilegan dere fɛ k'i yɛlɛma k'i kɛ bana ye n'a ma ɲɛ k'i ka warimugu kɔnte k'a segin ma Mali bɛɛ a kelen pewu n ma fɔ a tɛ ye dɛ ne de m'a ye parce que ne tɛna nkalon da i la n ma fɛn min ye n t'a da i la nin t'a dun n y'a minɛ n bolo dilan k'a kɔnte k'a lasegin minnu t'a ɲɛna fana hali kunun ko dɔ ye dɔ ta ka di yan cɛw ni minɛ i k'a bila i kun i ka taa so ne kɛrɛfɛ an ye yala caman in dabila sa o an bɛ ala fo k'ala barika da nɛgɛjuru numéro i ka dɔn 52 44 47 83 n'i y'o kɔnkɔn i ni bali bɛ kari ɲɔgɔn na 52 44 47 83 walima 99 25 17 84 n bɛ segin a kan 99 25 17 84 n'i y'o kɔnkɔn bali i n'a bɛ kari ɲɔgɔn na wa nin tɛ wele dɛ whatsapp dɔrɔn de n'i y'a kɔnkɔn sanga ani waati hali sisan
i mana kɛ hali kɔgɔji sanfɛ a wele ba ye i ka nkalon bɔnda ala de k'a di an ta dɛ yanni an ka waati k'an minɛ mɔgɔ kelen sen naani yala malidenw b'o kɔrɔ dɔn wa diɲɛmaa b'o kɔrɔ dɔn wa yanni fɛn fɛn dɛ ko mɔgɔ kelen sen naani ale de ɲɛ dara fɛn ɲɛnamani kumabali de kan i bɛ bi i bɛ kifa i ka yɛlɛ bolo n'a ye kula duniya kɔnɔna maa dɔ ni k'i to ma la ne ni bali ko dɔgɔtɔrɔ bɛ tugu ɲɔgɔn na sɔɔni baba i ka tila ka n'a jira diɲɛmaa la bali ko ka jigi k'a min si fɛ ni k'a sama bɔnbɔn si fɛ i ka dɔn kalo kelen kabakɔrɔ a ye n ta k'an da kɔ la sunkalo kɔnɔ kabini waati min n'a fɔra ko kalo bɛ yen ne ye miiri k'an kun kɔrɔta ka jabaru masala ɲɛ wahidun n ko nin ye nkalon ye i ka dɔn belebele tɔgɔ de ko livraison à domicile o tiɲɛ ye i fana bɛ k'i débrouiller tonso ka kɛnɛ suya tɛnɛ tɛ wa n ko waati fɔlɔ la taga la ntewu ya fi ɲɛna fɔ a ye yala madani le ntewu ya fi ɲɛna fantankɛni dɔ bɛ le ntewu ya fi ɲɛna furabugu lalen bɛ fantankɛni fɔ a bɛ nana fiya fa kana filaburu feere ntewu ya fi ɲɛna madani feere o ye fantankɛni ɲininka ntewu ya fi ɲɛna o ko fantankɛ a sɔrɔ namu i la furabugu bɛ feere wa a ko a bɛ feere duniya kɔnɔ a ko filaburu joli ye a ko dɔrɔmɛ 4 ni mana kelen dara sedu nantume la ne fɔra k'a fɔ k'i bɛ ne n'o da balansi kɔnɔ o tɛ maa fa ye nantume dɔgɔnɔkaw ka suwaga sedu nantume i ka dɔn ko bɛna baro ye ni juru ta k'a fɔ a kun ala ye masɔrɔ ye nin don i ka na a ye katikati kelen ta k'a d'a ma ka dugukolo kelen ta k'a ɲala se i kɔnɔ nka a bɛ kɛ cogo di se tɛ jɔ ye namu waju kɔnɔ o lamɛn kɔnɔ ye jalanjo kelen la lɔ de kɛra yiri ye madani ture namu o kama mɔgɔ mana kɛ bɔrɔ la duniya kɔnɔ kana nata kana décourager kɔnɔfɛ baro tɛ nata ye tɛ décourager o ye jo ye wa don dɔ b'a ɲɛ sɔrɔ masakɛ ko ɲɛɲina y'i sigilen to k'i miiri duniya kɔnɔna a yala minisiri fana k'i dɛ i ka dɔn Oscar bɛ anw fɛ yan su in na a ka dɔrɔmɛ naani kun fɔ n ɲɛna i ka dɔn Oscar bɛ anw fɛ yan bi ka bɔ Laginɛ dugukolo kan Oscar bɛ anw fɛ yan i ka dɔn ka bɔ Conakry Oscar bɛ anw fɛ yan ka bɔ Kankan Oscar bɛ anw fɛ yan su in na ka bɔ i ka dɔn Sigiri a nana min ka na donso baro dakuru ɲɛ kelen an bɛ tila k'o d'a ma nka ninnu de kelen bɛ nanzarakan de la nka nanzara n'a fɔ yɔrɔ don i ka dɔn julakan fana n'a fɔ yɔrɔ don o fana a fana ye donso kanu dɔ bɛ tɔgɔ ye ko bi Laginɛ yɛrɛ dugukolo kan ala ye donsomani fana émission di maa kelen min ma ale don Laginɛ dugukolo yɛrɛ mun bɛ bɛɛ kan k'a taa kɔrɔna ka taa bani ka taa kɛɲɛ kan i ka dɔn ala y'o juru fana kalifa ale fana na bɛɛ n'i dɔn ko madani jigi turoma la a y'a fɔ minisiri fana ɲɛna k'i ka fɔ masakɛ ɲɛna diɲɛ mara awɔ a bɛ micro gɛrɛ an ni ale bɛ dakuru ɲɛ fila fɔ ɲɔgɔn ye n'o bɔra yen sa an bɛ sɔrɔ ka yɛlɛ palais la an bɛ sɔrɔ ka taa Dankɔrɔba ɲini ka taa baro Baba Kulubali Sakiri juru in ta i k'an yira diɲɛ na fɔlɔ bɛɛ n'i dɔn ko parce que an t'a fɛ an yeli ka da Mali ma an t'a fɛ a ka da farafinna ma an b'a fɛ diɲɛ de k'an ye su in le turbo n y'o de fɔ aw ye n'o ye Oscar ye su in na a donna anw fɛ yan oxygène soba in kɔnɔ yan ka bɔ Laginɛ dugukolo kan ka na anw fɛ yan ni Covid-19 waati in na ni kanu tɛ foyi t'o kɛ diɲɛ de bɛ tan Simbo n b'a f'i ye n k'i da sɔgɔ k'i ni ko i da sɔgɔ i sera so cɛ ani kungo cɛw naamu n'o y'an faw ni an benbaw ni an bɔjuruw ye naamu olu ka kɛnɛ ka kana an baro dakuru ɲɛ fila Oscar yɛrɛ ye jɔn ye ka bɔ min i da sɔgɔ tabarikala kaɲa lasela donso bana den bɛɛ ma waati na ko i dansɔ a ni ko
anna foli sila bela deni ma watina fin na tout le monde on wati mena Oxygène FM na 93.2 kaloni kanti ale di ni tiri ale di en kawlo fo depuis watijan ambe balu ka fayra ka ko la gineni Mali lié foda ipeni fida klinika ambe badi Mali di sikatudo kanti ya mendone almi anyonte o kanti abra fankasro nyaarerema o buluma fen tout le monde on wati mena Oxygène FM na anna foli sila bela deni ka foli reblay elirien madame Touré Manjou on a foli selima na foli sila simbo bela deni watina fin tout le monde na anna foli sila manile Abubakar Kondi Oscar radio belebe mi bekan jamana do Sabari FM 97.3 anyela mena fanan Dian Kabela www.sabarfm.com Sabari FM Kankan Sabari FM Sigiri Leo o nyemo folodi bekan jamana do watina ko Conakry kana bekan jamana do o be mande ni di mande mi ka fako mande di maliko fo di la dina ko fo o bolo mawro nyesina bulla kana sentiru lu fe kana se ana do sulu fe ka era kala ka fako ambe barakele ni ko konari ke namuna sabatiko di ko konari ke do sala sabatiko di mande anye fe wole kakan kala sabati anya rere ma balu ka fo nyamen kan do sulla kene ani afala mana programme do ko do so foli o ikela Sabar FM na watibe dimanche sous 22h mais rek kan émission kala ni kama fane dossier duma la dine kalmé kon ni kama fane alu fanamra bara men karo anu mawnyon ke folo doni wole ko so nani wati na jankorba menji amiru bema kana dolon alu fe kana donya nyini do sulu fe kana donya nyini ala anu matak do sulu fe ala ko andina iraka amba klema do so men fana ila dine ani ana la menna men fana la dine ali yalon ka foko ko mi kala aduma mbenye ko ambe de makole don soyadi mandin kudi ambe bakol la naudi donc ni kan yambi anya wolisla kan ana folisla beladi madame Touré merci vraiment Kramo Biblaya wati kuruni wati tuwa kama atuni dro ki présenter jamala mo kado ka fo Oscar fana ikado akachala fema chama mba jie jabarani baw unu sanfé nga domi to ko bi katlaka na Mali ko ya ani anga nasi anga hakli falin ke foto keni kanute foto keni bonte halibi alaka farafina farajela a radio so fon femini abe akuna funi dila fon femini abe ala kambe do kulu kele ngodo ni kando baton gele ngodo anga jaka barake wa bana juni fana na kumbole fle anka ambe do de kala kanta ala la me ala kan kishi kan fe mo bele gele amina toroma ida skoniko merci ambe fazi yela ma ambe na blebele fe no yanga shuya ko le tigi de sorcier ala ge ki blobla de kala ida Fadem bali segina. Suba shi segina. Le sorcier. Ngwana segina so. Ejuja bona ngwana segina so. Nyama bona ngwana segina so. Magana to bona ngwana segina so. Borobane mone ngwana segina so. So kakene bani kene to wa yiri musula katwa mkros so kakene ande mama kamera che siga fa ya mo barude wala segira so abili maje kulula abile ke wala segira segira mali kuma bali tipewa wazode wala segira shura sebende tipewa abla da wode wala segira farafina sa kelen to de warla sigi mama ni ka bara manye numéro 1 do ayo flatter ba ko ile fembela de fo kili Instagram mala digila chuko tise ko ladigi karsa ga bara manye kana fu mu fle ayi ala mo doni di bem ala mo shua di bem ba ga do
ne kɛra fa mala kale ye de nya ye de ne kɛra fa ma ye gansan de nya minɛ tɛgɛ de la k'ala segin a tigi ma ne kɛra fa ala ye mashere ni jamaatu man ta ka kɔfilɛ ka ɲɛfilɛ ka miliyɔn kɔnte k'a sigi mɔgɔ ma ne kɛra fa miliyɔn 1 tɛ 2 tɛ 3 tɛ ala ye mashere tun bɛ 5 don fiɲɛ fɛ Faden bali a bɛ yirimajɔ kuru la yiri ka sa faso a ɲɔgɔn 2 tɛ anw fɛ farafinna y'a wele a tɛ ne kɛra fɔ k'i ko k'i jɛ k'i tolori kɛ k'i pɛntiri kɛ kari o ko ma ko bali a filɛ nin yirimajɔ kuru la nɔnɔ dɔgɔra cɛ ale don i ma fili numéro 1 a bɛ yirimajɔ yan a bɛ yirimajɔ yan farafina jigi bɛ yirimajɔ yan farajɛla jigi bɛ yirimajɔ yan aw ka ma ko dogo ka don cɛw ka dugu tila fɛ ka don musow ka tilegan fɛ ne kɛra ale de bɛ sin ka fantan yɛlɛma tilegan diri fɛ k'a kɛ bana ye ala y'o se d'a ma ala y'o dɔnni d'a ma ala de y'a kalifa a la k'a to denmisɛnninya la wa a yɛrɛ sɔnna fana wa a y'a ɲini fana wa a ko a b'a kɛ ka bɔ yan ka taa bɛnɛ dugukolo kan mɔgɔ kɛrɛfɛ ka bɔ yan ka taa bɛnɛ dugukolo kan cɛkun bɛɛ tɛ se ka don a tɔn na dɛ a n'i donna dɔrɔn i ka maaya bɛ don galama na ala y'i kɛ maa kunnandi ye a b'i kɛ bana ye n'a y'i ja fana i yɛrɛ fana bɛ se ka farafinna kɛ bana in nɔfɛ ala de y'o d'a ma mɔgɔ kɛrɛfɛ i bɔ n'a yɛrɛ la fantan ye man d'a la bilen bani ko dugu ngoro kalifa yɔrɔ caman a bɛ sa ci ba ma don dɔ kana sugu na fa danbe kuru sanfɛ a seginna Faden bali numéro 1 seginna a taara bɛnɛ dugukolo k'a seginna ka na ala ye mashere cɛbakɔrɔ in seginna a bɛɛ bɔra a kalama kabako ne kɛmɛ i ka da sunkalo tɛmɛnen na i ka da a ye ko kura la bɔ tuguni Faden bali i mana a ye suya min daminɛ tuguni maa minnu bɛ diaspora la kɔ kan n'a y'i mago dilan mago min ko don nafolo mago ko don dɛ ayi nafolo mago de ko don i b'a dɔn a ye numéro 1 de y'o la farafinna yan ala y'o da kelen pewu de ma ne tɛ fɔ m'o seereya ne tɛ fɔ i tɛna bilen de ka n'a minɛ yan dɛ ayi a ma se ka avion yɛrɛ ta n'a y'i ja a b'a yir'i la ko suya ye tiɲɛ ye k'a ta ka i sigilen to i ka jamana kan dɔrɔn ka taa d'i ma foyi ye livraison à domicile aw ko ka kalan min tɛ wa bɛnɛ dugukolo kan livraison à domicile k'a kɛ suya la bakuru tɛ tabile ka n'a ta suya sɛbɛn de ayi a bɛ t'i sɔrɔ yen i ka dɔn dankɔrɔba nafolo la a bɛ t'i sɔrɔ yen i ka dɔn misifima 7 a bɛ t'i sɔrɔ yen ala y'o suya d'a ma a bɛ k'o de la travail don min tɔgɔ ye ko bi sunkalo tɛmɛnen na o kɛ promo ye k'o di diɲɛ ma covid-19 bɛ cu maa min k'a dɛkɔrɔ tɛ dɛ ayi ale bɛ expérience de yira ala ye maa sere i ka dɔn ɲina sunkalo i ma ja karila ɲɔgɔn na e bɛ ɲina Faransi kɔ i bɛ ɲina Itali kɔ i bɛ ɲina Espagne kɔ i yɛrɛ bɛ tila k'i tɔgɔ avion ta tuguni ka pan ka t'i yɛrɛ ye k'a sɔrɔ Faransi wari tɛ a don yan ani bi cɛ a ye maa min toleri kɛ k'a pɛntiri kɛ k'a kɛ maa ye maa si tɛ se k'a maa hakɛ dan dɔn hali maa minnu bɛ tubabu jamanaw kan n'a kɛrɛfɛ hali ne yɛrɛ kunna sini ko kiliyan dɔ nisɔndiya kojugu a ye n bon fo ka n tango fo n bɛ talon tatɔ la
ko tenendo ye émission dɔ kɛ a diyara ne ye kojugu a bɛnna ma kojugu t'a den bali i y'a fɔ nka t'a den bali ye ne kɛ fɛn bɛɛ ye ne y'a dɔn ne sigilen bɛ Paris dugukolo kan ale yɛrɛ kɛtɔ dɔ Paris Momo ye n'a ma Momo yɛrɛ gosi k'a bila kɛrɛfɛ a yɛrɛ bɛ ɲini ka juguya t'a den bali diɲɛ dogo da bɛ ka ko kura dɔ kɛ Faransi dugukolo kan a bɛ ka mobiliw ni mɔgɔ la i b'a fɔ dɛkɔrɔba ni yan cogo e ma ne bɛ waso tuma dɔ n bɛ to ka n disi bugɔ k'a yanga o n'a yɛrɛ ka tɛ ka dernière version de di ne ma k'a to a ta ni fila fili la Bamakɔ kɔnɔ yan ko n ka yala cɛmaninw cɛ la cɛ animateur min bɛ yala o kɔnɔ Bamakɔ yan a ka dɔgɔ dɛ an ka donso bunaku kan mobili b'i bolo san nka n'i tugura n kɔ n'an bɔra Bamakɔ da fɛ n b'i ka moteur bin sira la dɛ mobili bɛ yen mobili bɛ yen cɛkun tɛ kelen mobili bɛ n bolo ani mobili bɛ n bolo nin tôlerie ma kɛ nin peinture ma kɛ nin mobili kura kura de a don a bɛ san ye don 1,11 jɛ cɛ n'i y'o k'i ka buguda la i bɛ taa woyo fɛ 1,11 jɛ k'a bɔ k'a san jɔlen ɲɛna k'o don a kɔnɔ parking kɔnɔ i ka taa n'a ye so n ka premier essai n y'a ta ka bɔ yan ka don Bobo dugukolo kan ka bɔ Bobo ka taa Waga ka bɔ Waga ka taa Banfora ka bɔ Banfora ka taa Abidjan ka tila ka segin hali n ka bine ma crevé cɛ o de ye nɛgɛ ye ka mobili boli Bamakɔ yan i bɛ bɔ Yirimajɔ k'i bɛ Senu tɛmɛ dɔrɔn a bɛ yuwa o tɛ mobili ye ayi o tɛ mobili ye i t'a den bali b'i sɔn a b'i sɔn fo k'i yɛrɛ nimisi wasa a b'i sɔn f'i ka sɔn ni ko dɔn ne kulela t'a den bali la n kule o kule a la a bɛ nkalon dɔ kɛ ɲɛna n yɛrɛ tɛ nkalon min sugu dɔn n ye n karamɔgɔ ko fɔ u k'a ma ko Bamanan Seydou Traoré ka bɔ arajo jɛ ka fɔ la dankɔrɔba in dalen bɛ don min tɔgɔ ye ko bi a da tɛ micro la a sigilen bɛ n k'a ma dɛkɔrɔ ŋɔni min bɛ n sɛnɛ yala i bɛ se k'a bɔ wa k'o ye mun ŋɔni ye n ko karankaw ka tobili sigilen filɛ a don n ye cɛkun de wele arajo la i ka dɔn Seguba Traoré sigilen bɛ yen Madu Sangare sigilen bɛ yen karankaw ka tobili bɛ yen i ka dɔn cɛkun caman bɛ kɛnɛ kan n ko yala ninnu cɛkun ɲɛda lajɛ i ka Bamanan Seydou da balansi kɔnɔ i k'a pese k'a bila n'a bɛnna min ma i ka taa n'o a ko Seguba Traoré ma n'o ye Banikɔ kɔnɔba ye a ko Banikɔ toro e bɛ fɛ ne ka mun de k'a ye sisan a ko k'i ye cɛkun caman don mobili kɔnɔ a lajɛ n'i bɛ se k'a don mobili kɔnɔ a ko mobili sugu jumɛn ka di anw yɛrɛ da ye maa si ma sɔrɔ kɛnɛ kan min da wagara k'a fɔ fo ka micro tila cɛkun su ko ni dugusɛjɛ cɛ a ko tɛnɛ nata n ye Bamanan Seydou don Arafikati kura kɔnɔ Mama Camara cɛ wulibali don a dalen fɛ Yirimajɔ kulu la ne y'a da la masa in tulo bɛ na il est terre à terre vis-à-vis a ko nin cɛ in ma a sigilen filɛ o k'a ma ko Baba Kulubali Sakira a ma taa a ma na dɛ a balolen bi yan a ko a ma e de bɛ madame kɔ k'a ka boliboliw bɛɛ kɛ a ko sisan boli bi i senna bɛ ka sumaya dɔɔni a ye Jakarta kura ta k'a di carton na ka n'a jɔ yan ko Baba walanga i ka don a kɔnɔ i ka taama a ko madame i karamɔgɔ kɛ k'a bɛ ko Baba Sibi i ka dɔn a sɛgɛnna e dun karamɔgɔ don e tɔgɔ ye kɔbaw tigɛ ni ka babaw tigɛ Baba Sibi bɛ moto min sanfɛ moto in b'a bolo ɲina y'a san 15 a ko Baba Sibi madame karamɔgɔ kɛ Baba Sibi dɔgɔkun nata n y'i don mobili kɔnɔ a ye Baba Sibi ta Toyota Yaris kura bien climatisé a y'a don a kɔnɔ o ye ne ka entourage dɔrɔn ye dɛ a ye ne don Rafikati kɔnɔ don min na une semaine après a tilala ka Mazda 6 a kura hali a plaque ma sigi a la ka taa ni ye parking la tuguni ka t'o jɔ k'a t'a fɛ ni furumuso ka ɲɔgɔn déranger mobili kelen kɔnɔ 4,500,000 espèces k'a bɔ k'a da k'a di cɛ ma ko mobili tɛ ka taa cɛw ma sa fɔlɔ de cɛw ma ban cɛkun bɛ a tɛ yɔrɔ jan fɛ Yirimajɔ kɔrɔ yan Pancho Jalal bravo n karamɔgɔ kɛ don a ko madame Pancho sen ka girin senw ma dafa n ka animateur don ala ye tɔgɔ d'a ma ala ye jamu d'a ma i bɛ fɛ n k'a kɛ cogo di n ka Pancho a ko bɛ de bolo a ye Pancho don i ka don Mazda 6 kura bien climatisé a filɛ a bɛ ka yala kɔnɔ boîte vitesse automatique e bɛ Bɔkari Jalo kɔni dɔn ka bɔ arajo Gintan a y'a don A26 kɔnɔ don ka jan sebali tɛ o an ka bɔ o bɛɛ la an ka segin an kɔ yan Musa fiyɛntɔ Musa a ma don ye don ma a tɛ yeli yɛrɛ k'a ni dɛkɔrɔ de bɛ émission kɛ a kelen pe 4x4 4 a y'o de d'a ma a ye Parado d'a ma ka V8 d'a ma bi na sumalo yɛrɛ kɔnɔna la a y'a don V6 kɔnɔ a kura a si plaki ma sigi a la a bɛ fɔ o de ma ko sɔnni dan nka k'a d'i ma i bɛ senu fara yɔrɔ min na dɔrɔn moteur bɛ jɔ a ye non attention
mobili to ye cɛ ne yɛrɛ bɛ mobili dɔn ne ye chauffeur kari farafina yɔrɔ tɛ ma mobili boli ka taa yɔrɔ la n bɛ nɛgɛ don kojugu hali n sunɔgɔlen b'a la o bɔlen kɔfɛ an ka dankɔrɔba in belebele don b'a don wuladani fɛ i bɛ jugujugu sɔrɔ a y'a don mobili kura kɔnɔ o kɛra don an bɔlen a seginna a farala an na a ko cɛ belebele dɔ bɛ anw fɛ farafinna yan a ko madame su in na an bɛ bɔ an bɛ taa cɛkun fɛ yen su in an bɛ bɔ an bɛ taa cɛkun fɛ yen cɛbaw minnu ye tɔgɔ sɔrɔ mali kɔnɔ yan ka jamu sɔrɔ mali kɔnɔ yan an bɛ t'u fɛ yen ne ko n k'o fana y'a sugu jumɛn n b'a fɛ ka t'u baro a baro si tɛ kɛ tile fɛ cɛkun jamana in kɔnɔ yan bi ni don ka gɛlɛn cɛkunbaw cɛbaw de cɛbaw i bɛ cɛbaw dɔn mali kɔnɔ yan hadamaden tɛ se ka to i cogo la don dɔ ye masa ye don dɔ ye dugumaba ye o cɛkun dama dama bɛ an wulila ka t'u baro ala ye masariya donna ni min ye nin kelen k'a kɛra ala ɲɛ a kɛra ala ɲɛ n'a ye ja maa kelen dɔrɔn ta n bɛ don de détail kɔnɔ n bɛ tɔ bila waati koro kama e bɛ baba sɔrɔ a dɔn don min tɔgɔ ye ko bi jɔn tɛ baba sɔrɔ a dɔn mali kɔnɔ yan dabiyakaw ka den kelen ta suba dabiyakaw ka gigin foronto bila an donna baba sɔrɔ a fɛ su arabakonjo n'an ka taa an taara Nayini Jabate de nɔfɛ n bɛ n da maga ale dɔrɔn de t'a la Jabate Kalajula Sango ye Nayini ko k'aw bɛ fɛ ka taa mun baro a ko ne yɛrɛ de b'a fɛ ka baba baro su in na yɛrɛ de n y'a mɛn k'a fɔ k'a bɛ Bamakɔ yan ne t'a den bali n tun y'a mɛn k'a bɛ dabiya ko maaw bɛ ka kuma caman fɔ nka ne ka sira tɛ maaw ka kuma ne hakili bɛ tɔgɔ ani jamu min bɛ baba la Samali den Suwa a ye min kɛ cɛw ye farafinna a ye min kɛ cɛw ye i ka dɔn nanzara la ni diɲɛ tun bɛ kule a nɔfɛ maaw tɛ da maaw tɛ sunɔgɔ d'u ma a tɔgɔ la i ka dɔn jeli yɛrɛ tun tɛ sunɔgɔ ni jeli tun ma baba ka musique lamɛn k'a da ka sunɔgɔ waati tɛmɛna anw fɛ o baba ne t'a den bali n b'a fɛ ka taa ban a ko a bɛ ne wele de k'a ka premier ministre a ko son excellence monsieur le premier ministre wuli ka tugu n kɔ n ko naamu n'i bɛ min n ko dugu tilala dɛrɛ a ko dugu tilala o tɛ an bɛ taa cɛ kumaba min baro su n tɛ fɛ a ka k'i kɔ n ko hatɛ ne wulila n taara o y'a sɔrɔ an ye rendez-vous ta ni Nayini Jabate an taara dankɔrɔba in sɔrɔ a ka so o y'a sɔrɔ u ko a yɛrɛ sɛgɛnna farisogow sɛgɛnna a taara da furumuso hɔrɔnmusoba in jɛman ba sigi mɛ ne ye ɲininkali kɛ n ko nin lumière sugu jumɛn ye o ko maanifin don n ko hatɛ ye maanifin ye nin ko don kabako ye nin ye tiɲɛ ye nafolo ye koyi kabako ala ye masira ye an donna nin salon lahaw ta ba in kɔnɔ basi belebele b'an kɔfɛ misi tura b'a kɔnɔ a ko a tɛ fɛ babani ka du kɔnɔ sogo wɛrɛ ka du in n'ale ka misi tɛ misi tura hali 100 t'a misi sɔrɔ malo bɔrɛ dama dama k'o d'a kan a ko nafolo bɛ baba fɛ de fɛn bɛɛ b'a bolo nka a ka d'ale dusukolo de a k'a kɛ a k'a d'a ma o ye baba de ye o ye baba ye muso y'i sigi k'a kun kɔrɔta ka ba nin kɔ fara biriki lajɛ a ko anw de bɛ maaw sɔn nka maaw kɛ man di ka anw sɔn anw de bɛ maaw sɔn nka maa de kɛ man di ka anw sɔn nka k'a den bali ala k'a bila yirimijani na a ye enveloppe bɔ k'a di an kɛtɔ k'a minɛ a tun bɛna n bolo gosi k'a bin a ko nin minɛ i k'a d'a ma cɛ wo nin minɛ i k'a di muso ma a k'a d'a den ma n y'a di denw ma n k'a y'a da o ba ma n'aw fa wulila a n'a ka kan a y'a d'a ma ko ba nin kɔ toro ko ten a kɛra ala ɲɛna musow y'an fɔ u ye dugawu k'an ye an wulila an y'an kɔ don an kan ka taa maa min ni maa min fɛ Bamakɔ yan ni ka t'olu ɲɛji cɛ k'u la yɛlɛ an y'o kɛ sunkalo yɛrɛ kalo bɛ jɔ don min na a ko ne ma ko monsieur le premier ministre i bɛ min n ko n bɛ so a ko kalo yira na malo bɔrɛ n taara n jɔ tuma min na
malo bɔrɛ 5 k'o cun sukaro bɔrɛ 5 k'o cun nɔnɔ carton 5 k'o cun a ko 40 minɛ k'a d'a kan i k'o kɛ ka jansaw kɛ fɔlɔ yanni k'o ka taa ɲɛ lala sunkalo bɛ yoba n'a yobara an b'o fana kɛ fura ye sani bɛna se tuma min na a ye ba 50 bɔ k'a d'a kan a ko cɛw ni minɛ k'a don denmisɛnninw kan na n'o ye tiɲɛ a ko i yɛrɛ t'a la dɛ denmisɛnninw n'o ye tiɲɛ n ko covid-19 b'i ka cɛw la boli nka nin bɛ ka anw tango ala ye fɛrɛ ka dɔ k'a den bali wara ye cɛ mɔgɔw ni min y'a k'i kuma a fɔ a ye ala ye fɛn dɔ de di jinniw ma a sɔnna dɔnni k'a kalifa la wa a bɛ ka baara kɛ n'a ye dɔ min tɔgɔ ye ko bi n'a y'a diya a kelen tun bɛ se ka utiliser a yɛrɛ kelen kama nka a ma sɔn a y'a di diɲɛ a ko ale fɛ ani diɲɛ de ka jɛ ka nin yɛrɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ fɛn ɲɛnamani kumabali n'i taara n'i ye banba dalen banba de bɛ hadamaden ka filɛli kɛ k'a fini i yɛrɛ de